Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛkana na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma musomaninw olu ka kalo labɔ saniya don ɲɛnɛmayara diɲɛ kɔnɔ cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na don kɛrɛnkɛrɛn na ni ka ɲɛnɛmaya an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛra ni ka lafaamuyali kɔni lase maaw ma waasa buna adamadenw olu ka hakɛw bɛ se ka bato cogoya min na an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ yen ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛkana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛkana na i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na don min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na k'a kɛ musomaninw olu ka kalo labɔ saniya don ye o don ɲɛnɛmayala diɲɛ fan tɔw fɛ cogoya min na an ka jamana fana ma to kɔ o don ɲɛnɛmayali la u ye kɛnɛbelebelebaw kɔni sigi min kɔni kɛnɛkana na babusen o taara babusen tɛ dɔwɛrɛ ye ka fara ɲɔgɔn kan ni ka musomaninw olu ka kalo labɔ saniya ka o sinsin an ka kalanyɔrɔw n'an ka sigidaw kɔni na san 2026 kɔni kɔnɔna na fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛra ni ka yelen kɔni bɔ musomaninw olu ka kalo labɔ saniya nafaw kɔni kan fɛn min ye a bɛ nafa min lase u ma ɲɛnamaya kɔnɔna na ka se ka maaw lafaamuya ka ɲɛsin o ma wulikajɔ in a kɔni nun donna min ye an ka jamana kɛnɛya ɲɛmayaso fɛ n'an ko ma ko ONASER fɛn min ye ka fara ale kɔni kan ani kɛnɛya tigilamaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka min ye kɛnɛya ale bɛ se ka sabati an ka kalanyɔrɔw la cogoya min na waasa bogotigininw olu bɛ se ka to kalanyɔrɔw la. An bɛ taa kulukoro ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnniyala banakɔrɔkaw fɛ yen nɔ fɛn min ye lakɔgɔli ale kɔni nun donna min ye tile saba lakɔgɔli ye k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don buna adamadenw olu ka hakɛw kɔni tɔbɔtɔli la fɛn min ye u bɔra an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulukorokaw fɛ yen nɔ waasa ka se ka nin lakɔgɔli kɔni kɛ u ka nin lakɔgɔli kɔni bola min kan o de ye ka se ka maaw kɔni lafaamuya wulikajɔ u ka se ka kɛ waasa buna adamadenw olu ka hakɛ ale kɔni danbe kara la cogoya min na ka se ka dan sigi o la fɛn min ye u ka nin kɛnɛ in kɔni kana na maa minnu ni olu kɔni garijɛgɛ donna ni lakɔgɔli na a kɔni kɔkɔrɔma donna coopération suisse maaw kɔni fɛ fo ka taa se royaume des Pays-Bas kɔni fɛ fɛn min a kɛ kun ye mun ye ka se ka maaw kɔni sen don wulikajɔ la maa minnu ni olu kɔni ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don buna adamadenw olu ka hakɛw tangali ma. An bɛ taa mɔptikaw fɛ yen nɔ min ye maa 45 bɔɲɔgɔnko minnu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ buna adamadenya dɛmɛ baaraw kɔni ma olu farala ɲɔgɔn kan k'a fara olu kan min ye polisilakaw zandaramaw ka taa se kɛnɛya tigilamaw ani kiiri tigilamaw ma nin bɛɛ de sigira ni ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ min ye marabolo dɔw kɔni na cakɛbonda min bɛ ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don damana kari maaw la ni k'olu ɲɛji cɛ n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye o hakɛ min bɛ Mopti Bayangara ani Douentza marabolo la ka se ka o jatew kɔni dɔn waasa degun mana maa kɔni sɔrɔ u ka se ka u bilasira k'a ɲɛsin o cakɛbondaw ma ka se ka u hakiliw kɔni badala salo ni ka u dɛmɛ kirikow fo ka taa se lakanakow ani sɔrɔ jidili koɲɛw kɔni ma o de la fɛn min ye u ka nin kɛnɛ min kɔni sigira u kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu bɛ ta k'u sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen ka se ka o tigilamaw kɔni dɛmɛ an ka jamana bɛ lahala min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ lakanabaliya o ɲɔɲɛnen don ani taa ni ka segin gɛlɛya donnen don o la musakantanya buna adamadenya dɛmɛ hukumu kɔnɔ k'o fana dɔgɔyan bɛɛ o de la a kɛlen don ka gɛlɛyaw kɔni lase buna adamadenw ma u sigiyɔrɔw la nin sɛbɛnfura in mana jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ cakɛbonda minnu bɛ ka maaw kɔni ɲɛji cɛ gɛlɛya kɔni kɔfɛ u na se ka u ka baaraw kɔni nɔgɔya u ma donna nataw la. Bamakɔ yan nɔ min ye projet belebeleba kɔni kurunbɔ karila min kɔni bɛna ɲɛsin an ka sɛnɛ ale kɔni fɛɛrɛ kuraw kɔni ma waasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se ka o kɔni kɛlɛ ni ka dun ka fa ka se ka o sabati maanifinw olu bɛ se ka balo cogo ɲuman na cogoya min na nin wulikajɔ in a musaka kɔni bɔra fond vert pour le climat maaw kɔni kunna an ka jamana gouvernement olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni projet in bɛna lawaleya san 5 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ min ye Save the Children maaw olu de kɔni bɛna a lawaleya ni AIDD ka bolodiɲɔgɔnma ye fo ka taa se an ka jamana sɛnɛko ɲɛmayaso direction nationale de l'agriculture ninnu de na jɛ ni ka nin baara in lawaleya an ka jamana marabolo 7 bɔɲɔgɔnko la Bayangara Douentza Gao Kulikoro Mopti
Segu fo ka taa se Tɔnbukutu ma laɲini ye mun ye dun ka fa u ka se ka sabati an ka jamana kɔni kɔnɔna na jamanadenw olu ka se ka kisi ka bɔ waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔ kɔni ma u ka nin wulikajɔ in na sɛnɛ keguma sɛnɛ min ni ale bɛ kɛ sababuya ye k'an ka sigidaw tanga ni ka dun ka fa ka se ka o kɔni sabati an ka kungo kɔnɔnaw o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jidi cogoya min na fɛn min ye o sɛnɛ o de bɛna lawaleya. An bɛ taa kɛnpɛrɛnna ale kɔni cercle kɔnɔna na wulikajɔ belebeleba kɔni kɛra u ka projet kɔni hukumu kɔnɔ projet min ka baara kɔni ɲɛsinnen don bogotigininw ani musolakaw olu danbe bɛ tanga cogoya min na ni k'u ka sen yɛrɛkɔrɔ jidi fɛn min ye u ye lafaamuyali kɔni ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ ka kɛ ni min ye jagoya furu ani denmisɛnninw ka furu joona ye o baaraw bɛ se ka dabila cogoya min na u ka fɔ la fɛn min ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o bɛ se ka kɛ sababuya ye ni ka degun lase bogotigininw ma u ka kɛnɛya ta fan fɛ ani kalanko ni k'u ka siniɲɛsigi k'o don ngalaman na o de la fɛn min ye sigida maaw u bɛɛ lajɛlen kɔni sigira ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ waasa maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na ka wulikajɔ kɛ ni ka muso ni bogotigininw ka olu ka hakɛw kɔni tanga u ka sigida kɔni kɔnɔ nin wulikajɔ belebeleba in a baaraw kɔni lawaleyala fɛn bɛ Caritas maaw kɔni fɛ ni chaîne du bonheur ka kokɔrɔmadenw ye a kɛkun de ye ka se ka bogotigininw ani musolakaw tanga. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kokan jamana ale kibaruyaw la don min bɛ kɛrɛnkɛrɛn diɲɛ kurukara kɔnɔna na k'a kɛ denmisɛnninw olu ka baarako kɛlɛli don ye o ye juin kalo tile 12 ye fɛn min ye o hukumu kɔnɔna na u ye babusen 2 u y'o de kɔni gosi ɲɔgɔn na ni o ye fantanya ani denmisɛnninw tɔnɔbɔli ye a jateminɛna k'a fɔ maa 138 bɔɲɔgɔnko denmisɛnninnakaw la diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na minnu kɔni bɛ yen nɔ fɛn min ye olu b'a la ka tɔnɔbɔ sanga ani waati o de la ko ka wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka denmisɛnninnakaw ka u ka kalanko n'u ka tangali ka se ka o kɔni jidi. Diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ taamadenw olu kɔni ka kow ɲɛnabɔli ma ni o ye ACR ye olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na maa minnu kɔni jagoyara ka bɔ u sigiyɔrɔw la ko dɔ kɔni bɔra o la diɲɛ kɔnɔna na ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 10 ko nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɛn min ye ko hali n'a y'a sɔrɔ dɔ bɔra o maa hakɛ la minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la nka ko maa caman bɛ yen minnu bɛ lahala gɛlɛnw kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɔra u ka jamanaw kɔnɔ k'a sababuya kɛ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjuguw ye n'an k'olu ma ko réfugiés ko o maa 41 bɔɲɔgɔnko n'a kunkanfɛn de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɛ diɲɛ tɔnbaw olu kɔni ka lakana kɔni kɔnɔna na san 2025 laban na fɛn min o b'a jira k'a fɔ ko o la sa min ye maa caman kɔni bɛ o maaw la minnu kɔni bɛna mɛn u ka waati latɛmɛ yɔrɔ in na ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ l'Amérique jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ tɔnba ONU ale ka secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ye a ye welewelemada kɔni kɛ waasa kɛlɛsonsoro min nun donna o sariya kɔni ka bato nin fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ k'u ka taa kumaɲɔgɔnya kɔni na nka fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko bunahadamadenya dɛmɛ baarakɛlaw ani u jɛɲɔgɔnw k'olu kɔni ye lasɔmili kɛ ka jira k'a fɔ min ye denmisɛnninw ka baloko ko gɛlɛya donnen don o la fo ka taa se muso kɔnɔmaw ani muso minnu b'a la ka sin di u ka denmisɛnninw ma ko gɛlɛya talen don ka o maaw sɛgɛrɛ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunahadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to an na ni Alahu Taala sɔnna ma tɛna fɔ aw jigi kɔ a k'an bɛn waati wɛrɛw la bi ta in lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.